Nba. An ka tile ɲɔgɔn ye. Ŋo ni tile. An ka tile ɲɔgɔn ye. An ka tile ɲɔgɔn ye. Bamanan de ko ten. Ayiwa. Ko e m'o mɛn yan. An y'a mɛn. Ko aw ni tile. Aw ni tile. Ko sigiɲɔgɔnya la. An ka tile ɲɔgɔn ye. O ka ɲi. Ko aw ni sɔgɔma. Aw ni sɔgɔma. Ko sigiɲɔgɔnya an ka kɛ ɲɔgɔn somɔgɔw ye. Ko aw ni su. Ko sigiɲɔgɔnya an ka ɲɔgɔn sutura. O de ka ɲi. Ko foli kɔrɔ de ye bamanankan na. N t'a dɔn tiɲɛ o galon. Bamanan ko ten. Bamanan de y'a fɔ wa? Bamanan tɛ nkalon tigɛ. Ayiwa. O ko ten. Bamanan tɛ nkalon tigɛ. Ko foli ni kɔrɔ don. Ko foli ni kɔrɔ don. Awɔ kɔrɔ don. Voilà. A kɔrɔ fana ka ɲi. Ayi bamanan tɛ a tɛ nkalon tigɛ. Mais a bɛ se ka fu fɔ. A tɛ fu fɔ. A bɛ se ka mɔgɔ nɛgɛ ni. Ayiwa tabarikala. Ka maa nɛgɛ o ye tiɲɛ ye. Mais k'i yɛrɛ nɛgɛ. O ye jumɛn ye. Ablaye. Bamanankan don dɛ. Yɛrɛ nɛgɛ. Ayiwa. A ko kɔlɔlɔ kɔni bɛ bi yɛrɛ kan. A bɛ bi yɛrɛ kan dɛ. Ayiwa. Sulemani Kulibali. Ablaye. Hakilimaw ko hali diinɛ tɛ kelen ye Ala kɔni ye kelen ye. Pewu. Pewu. Kana o Ablaye. Siga t'o la. Hali diinɛ yɛrɛ ye kelen o. Parce que a bɛɛ ko Ala. Ma ban. Awɔ a bɛɛ ye kelen. Ayiwa. Ko i bɛ se k'a fɔ ma Ala ye maa ti sisan. Ma deli ka Ala tɔgɔ mɛn ko nkalon b'i da. N'o f'i ye an ka tɛmɛ wali kulogeren b'a dɔn Ala bɛ yen. Kulogeren. Mun tɛ mɛnni kɛ. A b'a dɔn ko Ala bɛ yen. Ayi k'a fɔ ma deli ka Ala tɔgɔ mɛn ko don. N b'o de fɔ o. M'a fɛ ko kulogeren wa. Kulogeren yɛrɛ b'a dɔn kulogeren yɛrɛ y'a mɛn. Ale de diɲɛ da a b'a sago la. A b'a sago la. Ablaye. Kɛlɛ fɔ sa. A b'a sago la. Mun ka di a b'o de kɛ. Ko manifin de bɛ perese ko ale tɛ perese. Abada. Aya ale a bɛɛ dilannen don ale yɔrɔ Ablaye. A bɛɛ dilannen don ka ban pewu. Perese ko t'a la ni fɛn min waati sera o bɛ kɛ. Ayiwa. O yɔrɔnin kelen. Ko ni hakilimaw b'a fɛ ka fantanw dusu salo u b'a fɔ ale tɛ maa kelen fa ye. Ablaye. O fɔli. O hakilimaw ka baara ye. Ko Ala tɛ maa kelen fa ye. An bɛɛ jɛ don. An bɛɛ jɛ don. A kuma fana bɛ fɔ ka da kɔrɔ dɔ de kan. Maa min dusu salota don. O b'a sɔrɔ o tɔɔrɔ la a mɛnna. O fana o de ye o ye a b'a fɔ n ye n ta to Ala ma Ala ka kɛ tan Ala ka kɛ tan. Hakilima yɛrɛ fana b'a f'i ye waati dɔ la Ala t'i kelen ta yɛrɛ an bɛɛ ta don. E b'a wele cogo min n yɛrɛ bɛ se k'a wele ten o don. O don. Ayiwa tubarikala. Ayiwa ko ka teli o ko teliya de bɛ na ni gajo ye ko na su bɛ ko. Yɔrɔnin kelen. Yɔrɔnin kelen. Yɔrɔnin kelen Ablaye. An kɔrɔtɔ kojugu de an bɛ ga jɔ. Sinon su bɛ ko dɛ. Su bɛ ko. Su bɛ ko suma yɛrɛ bɛ na. Ayiwa. Mais ko n'i y'a ye dɔ bɛ suma la ko dɔ ye baara kɛ tile la kɔrɔ dɛ. O jagoya ye. Jagoya dɔ Ablaye. Bamakɔ ko ten ko n'i y'a ye dɔ sigilen don suma kɔrɔ ko dɔ de baara kɛ tile kɔrɔ. Ablaye. Sa e bɛ fɛ ka sigi suma na. Suma kɔni baara kɔni Ablaye a bɛ kɛ tile kɔrɔla de la. Sigatɔ. Dɔ bɛ baara kɛ yen. O donc b'a fɛ ka mun de fɔ o la. I bɛ n'o sigi yɔrɔ la a mana kɛ cogo o cogo Ablaye dɔ de b'a kɛ dɔ ye. Dɔ bɛ na dɔ b'o tɔnɔ dun. A bɛ kɛ ten o. O ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye quoi. Ayiwa. Bisimila. Nba. Bi an bɛ dɔn jumɛn na parce que jate ye fila de ye aw ka jate bɛ ne ka jate bɛ. N'o dɔn n bɛ an ka jate fɔ i yɛrɛ b'i ka jate fɔ. Ayiwa i t'a fɔ fɔlɔ. I t'a fɔ ka na. Ablaye bi ye tarata ye. Tarata. Avril kalo tile 4 san 2023. Bi ye tarata ye. Sunkalo kalo tile 13 san 2023. Ne ko i ka san ye yɛlɛma. I ka to ka san yɛlɛma. K'a yɛlɛma. Ne yɛlɛma caman bɛ tunu dɛ. Ni y'o yɛlɛma dɔrɔn maa caman bɛ tunu. Caman bɛ tunu wa. D'accord. Siga t'o la. N'o don an ka t'o la. Parce que o jate maa caman hali Bakary mun bɛ taa misiri la hakili t'o jate la. Ali fana. Ali wa. Ayi parce que n'i taara misiri la calendrier b'a b'a kan ne b'a ye mais est-ce que hakili bɛ o ye. A m'a fɔ ne ye. Ayiwa d'accord. ala comme a y'a filɛ kun. Ni kalo ni kɔni bɛɛ b'o jate dɛ ne y'o fɔ ye o. Ablaye e yɛrɛ jate kɛ kun ka sɔrɔ ka n'i sigi yan sɔgɔ wɛrɛ in na o. I bɛ kow labɛn o. Voilà. O tɛ wa. Ayi ne ko kalo ni an b'a jate o. Voilà. Ko tout c'est mathématique. Voilà. D'accord merci Bakary. Mana Ablaye an ka dɔ gafere k'a lajɛ. O don. Fɔlɔ o tɛ reporter ye. Reporter don Ablaye. A ɲɛ fɔlɔ mun de b'a kan. Ablaye reporter bi sɔgɔmada in na ale bɔra ka bɛn n'a ye a yɛrɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ bunnatigɛ sɛbɛn n'an b'a fɔ a ma ko carte d'identité nationale biométrique Ablaye ko 150 Ablaye o exemplaire ko kɔnɔ o bɔra ka ban n ta b'a la
ɲininkali filɛ nin ye. ayiwa. Ablaye ko diɲɛ seleke naani sugu ko la. mun ye marché financier ye Mali ye CFA wari miliyari 120 ka bɔ UEMOA yɔrɔ o fara ɲɔgɔn kan. Sikaso. Nam. Madame Kante Marie Claire Dambele. Nam. Ablaye ale Bakari Musolo. i kali k'i siɲɛ. mun ye gouverneur ya. o baaraw dira ale ma mun ye Sikaso mara la. i t'a dɔn ko Bakari Musolo don wa. baara jumɛn. kɛrɛnkɛrɛn. ayi a fɔra ko Madame Kante Marie Claire Dambele. Bakari Dagawali terikɛ furumuso don. i t'o dɔn n b'o fɔ ye bi. sisan kɔni i y'a préparé la. i y'a faamu wa. sisan i y'a préparé la. Isa Kante a d'ailleurs Sikaso. d'accord a terikɛ muso don. donc a muso don. a terikɛ muso don. a ko a denkɛ don. Ablaye. Nam. mun bɛ tali kɛ démocratie baaraw la ni waati kɔnɔ kɔnɔna la mun politicien Ablaye de k'u bannen k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. u fana k'u jɔ jɔyɔrɔ la. ko kama sɔrɔ mun ye démocratie Ablaye k'u y'a fara ɲɔgɔn kan k'a bila entre parenthèses. entre parenthèses. ko ten dɛ sɛbɛnbɛla ko ten. u k'a bila entre guillemets. Ablaye mun ye promotion sabanan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye CAAS mun ye muso 50. Ablaye olu kun ye kalanbolo sigira kun olu tɔgɔra ani waati kɔnɔ kɔnɔna la k'olu bɔra ko wa ko sisan kɔni u ka ko ɲɛdɔnni bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ bolo. Tubarikala. ayiwa l'indépendant ale ye mun sɛbɛn bi. indépendant Ablaye. a ko di. ale kumana DIRPA ɲɛmaaba. DIRPA o ye jumɛn ye. mun ye direction de l'information de l'armée des relations public des armées ale ɲɛmaaba Sulemani Dambele n tɔgɔma a ko ni waati laban na kuma caman fɔra mun ye Kidaliko la Ablaye ko mɔgɔ ka t'u ci fɛ ko tiɲɛ foyi t'a la ko Kidaliko la k'u bɛ to mun ye accord ale kɔnɔna la Ablaye Aliyu Tim i b'a dɔn kɔni. n'a nana a bɛ yala yala a bɛ taa sɛbɛnni kɛ. n b'a dɔn. wa a ye sɛbɛnni kɛ fana. k'a yɛrɛ k'a fɔ mun ye maa 1200 ani 70 ani 7 mais olu de tanyana mun ye san 2022 o kɔnɔna la. a ye nin bɛɛ jate yan. k'a y'a jate dɛ. a y'u bɛɛ su ye. ɲininkali filɛ nin ye Ablaye. mun sɛbɛra yan. an y'o de fɔ. Ablaye. mun bɛ tali kɛ nin waati laban in na. ka kɛ n'a ye k'a fɔ ko Gawo mara kɔnɔna la. mun ye bana cɛjugu dɔ bɔlen don bana sidɔnbalen. ko bana in kɔni k'a bɛ sɔrɔ mun ye sanubɔyɔrɔ de la. Ablaye o bana kɛra sababu ye. maa 17 Gawo mara kɔnɔna la ko olu tanyana. ala kɛ n'o la. ami. L'indicateur du renouveau. L'indicateur du renouveau, Ablaye. À quoi le code? Kilimanjaro. Kilimanjaro. Eh pardon. C'est le mot le plus haut de l'Afrique. Bon, abe bon quoi ne. Emi. Lafiabu. Nyamato ya. O de Kilimanjaro. Ya to da ko Kilimanjaro. Kinyaro la. Ngable. Akulu kɛra maa kɛra sababu ye ka se ka kulu kɔnti Baturu Ɲani ale ni Seydou Nantume k'u wulila k'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka lafiyabukaw lafiya cogoya min na ko a baaraw bɛ sen na nin waati in na. ko fɛn bɛɛ bɛ dogo ɲama kɔrɔ ɲama tɛ dogo fɛn si kɔrɔ. abada. abada yɛrɛ. abada. Ablaye fɛn tɛ se ka dogo ɲama kɔrɔ. mun bɛ Ablaye. naam. an b'a fɔ nin waati kɔni kɔnɔna la ka kɛ ni baaraw ye ko an tɛ sunkalo kɔnɔ wa. an b'a kɔnɔ. min ye tamaro. Ablaye sunga maaw ko a k'u ka sun tigɛ n'a ye k'a baraji ka bon kosɛbɛ. o ko ten. o ko ten. Ablaye. ko ala kira kɛ ka sun don. mun bɛ tali kɛ Asiya Idrissa Ag. Ablaye ko a bɔra kulun kɔnɔ dɛ. lakada la. a bɔra kulun kɔnɔ. parce que an ye bunteni daminɛ. a kɔni bɔra kulun kɔnɔ Ablaye. Les Échos wili. Les Échos wili Ablaye. a kan sera min. Vitiri baarakɛlaw Ablaye. Vitiri baarakɛlaw. cɛ k'olu kɔni tɛ crise dɔn dɛ. cogo di. a ye sɛbɛnnikɛlaw de fɔ ko crise ko kuma kɔni tɛ yen. Vitiri baarakɛlaw la. abada ko. olu ka sugu ɲɛna. tubarikala. mun bɛ tali kɛ DIRPA. Ablaye k'u ye bilan kɛ. mun ye opération laban minnu kɛra an ka finitigilakaw fɛ. u wulila k'u jɔ n'o ko ye. Ablaye. ko seli fitinin tɔ ma jan bilen. sika t'o la. seli fitinin tɔ ma jan bilen. n ko sika t'o la. an bɛ ka kuma ko sunkalo bɛ daminɛ a daminɛna. seli ko kuma bɛ yen sisan. Ablaye ko an ka finikalalaw. tayiru. ko daabu ye ko sunɔgɔtu ye. surtout ni kurantigɛ banbali la.
a ko filɛ nin ye dɛ. L'essor. Faso ka fasiri. A ko di. Ablaye ko Conseil national de transition. CNT. Olu ka waati ni u bɛ to ka jɛrɛ minnu kɛ. Ni kalo in ta n'o ye mois d'avril ye. Ablaye ko a baaraw bɛna daminɛ. Nka baaraw daminɛ na k'a fɔ mun ye gafe 37 bɔɲɔngo. Ablaye k'u bɛna baara kɛ o de kan. Ka kɛ n'o baara ye sa. Mun ye CNT ɲɛmaaba colonel Malik Diaw. Ale kɔni y'a session daminɛ waatiw kɔnɔna la. Ablaye a kumara ka yɛrɛ k'a fɔ mun ye baara bɛna kɛ référendum kan. Mun ye kalafili nataw fana. Ko baara nakɔ la n'o ye élection générale ye. Nka k'a ma ɲina fana k'a kumara kɛrɛnkɛrɛnnenya la. An ka finitigilakaw ka wulikajɔ. A n'u b'a la ka baara minnu kɛ nin waati ninnu na. Walasa ka se ka banbasi wale kɛba ka se k'o kɛlɛ cogoya min na. K'a kumara o fana kan. A kumara fana mun bɛ Mali. Ale ni diɲɛ mɔgɔ tɔw an cɛ bɛ cogoya min na mun ye Malik Diaw kumaraw bɛɛ lajɛlen ka Ablaye. Ablaye. Naam. Kiritigɛyɔrɔ. Ablaye nin waati na k'a ka suma k'i b'a fɔ ko sumaya danwo ye. Ko kiriko Ablaye bi. Ko ni i bilala ka walima i ka ci sera mun ye kiriko la Ablaye. K'i bɛ sɔn ka. I bɛ se ka mɛn dibi la. Ablaye bɛ mɛn dibi la dɛ. Musa ko la ye. K'a ma nɔgɔn. Ablaye farikolo ɲɛnajɛ ta nasiraw la. Mun ye meeting bɛ kɛ san o san n'a bɛ kɛ sankaw fɛ yen nɔ. Athlétisme. Nka Surasiw. K'u y'a yira k'a fɔ k'olu de ye ŋana ye. Isifasi ou AS Police. Isifasi don. D'accord. Surasiw polisiw fana militarisera. Sisan. Comment occupe le mot foli? Est-ce que u bɛ ɲɔgɔn na quoi? Surasiw wa. AS Police ni Isifasi. Bada. A bɛɛ kɔni bɛ to corps différent ye. Bɛɛ b'i ka ca kɛ i ka yɔrɔ la. Ayi tubarikala. Bamakɔ wula fɛ. Bamakɔ wula Ablaye. A ko di. Ko mun bɛ bolimafɛn sen 2. O ye anw ye. Anw don. I sera mobili san ye dɛ. An k'o yɔrɔ fana fɔ. Ablaye bolimafɛn sen 2. An ka viɲɛtiko. Mɛriba ye dɔ fara a ko kan dɛ. A ye mun fɔ. Ko a kun kan ka ban avril kalo yɛrɛ tile marisi kalo tile 31. Nka kalo kelen wɛrɛ farala kan. K'a bilala ka taa fo avril kalo tile 30 la. Ni maa minnu b'u ka viɲɛti ta. K'u bɛ se ka segin ka taa nin waati in na. Mais wala dɔw b'u sen sumaya tuguni. Ana taa an ta ɲɛɲini sisan. Halisa i ni ta ta. An ma ta fɔlɔ. An b'a dɔn dɔ bɛ fara a kan. E ta bɛ doublé. N ma fɛn fɔ. Ablaye. An ka DIRPA olu ka laseliw kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye wulikajɔ 64. Ablaye k'u y'o de bila sen kan wulikajɔ kɔnɔna la banbasi wale kɛba maa 168 Ablaye k'olu fara. Maa 10 finitigilakaw fɛ olu fana tanyana mun y'an ka finitigilakaw olu ka fanfɛla la. Ablaye. Kalabankɔrɔ. Ablaye ye man di sisan dɛ. Kalabankɔrɔ musow ko minnu bɛ sugujɔ ko la nin waati in kɔnɔ la ko maire y'u janfa k'u bɛ wele bila an ka autorités ma u ka se ka wulikajɔ sabati cogoya min na o kama sɔrɔ k'u ni maire bɛnna mun ma ko maire tɛ la ka bɔ a sira fɛ Ablaye. Jɛgɛ tibile kan mun kɛ a t'a fɛ ka tila o kan. A tɛ fɛ ka tila o kan dɛ. Mankan bɛ wuli. Ablaye an bɛ taa Kulukɔrɔ mara la. Ko Kulukɔrɔ mara ko a bagabagalen don dɛ Ablaye. Cogo di. Banbasi wale kɛbaaw fɛ ko waati laban ninnu kɔnɔna la mun ye Ɲamina maraw kɔnɔna la ko maa caman yera ye banbasi wale kɛbaaw k'u ni maramafɛnw de kun don ko wulikajɔ ka ɲini an ka finitigilakaw fɛ. Ayi an b'an pan k'u bunte sanfɛ. A bɛ se o la sisan. Kama b'a bolo sisan sira ma si ye. Kama b'a bolo. Ayiwa o ka ɲi. O ka ɲi. Mali Tribune. Ablaye. Naam. An b'a kuncɛ n'ale ye. Ayiwa. Mali Tribune mun ye Yaya Sangare. Ale kumana mun ye projet de constitution waati kan. Ablaye ko an bɛ waati min na. Naam. Ko a tɛ k'a fɔ ko projet de constitution ye. Ko an k'a fɔ awɔ ou bien ko an k'a fɔ ayi. Ayi ko an t'o waati la fɔlɔ. An t'o waati la fɔlɔ. Ayi a ko ten dɛ. A ko ten. A kuma bɛ mun lase wa. Ɲininkali filɛ. Ayiwa. Ablaye. Naam. Move Africa Malitel. N b'o dɔn. Ko ale bɛ yen walasa ka se ka silamɛw ka se k'olu bilasira. K'a bɛ yen o kama. Ayiwa. Ablaye ko ni ko b'a la ka kɛ gɛrɛn de la nin waati in na dɛ. O ye jumɛn ye. Kuma de b'a la ka fɔ ye. Ko yala mun ye an ka finitigilakaw k'u b'a la ka équipement minnu san maramafɛn minnu san Ablaye ko nin wari bɛɛ bɛ bɔ min dɛ. Wari bɛɛ bɛ bɔ yan an ka jiginɛ kɔnɔ. Ablaye ɲininkali filɛ. Sadio Camara de côté. Je parle sur le contraire. Que le tout est sur budget national, fonds propres, malgré qu'il n'y a pas d'aide. Ça c'est du colonel, oui. Colonel m'a fɔ. Sadio Koulibaly. Aïe. Il est Camara non?
Ah, il est camarade. Koulibaly, kana ke Koulibaly de. Aïe. Sinon, Abe kili. Ami jigi ke bonguru gasa. Kadigara me ha. Ya, sisa kana nyini ya. Kala de nyine ya. Ani osro Mauritanie. Aywa. Ngama nga Koulibaly ako. Kwale kurobara. Non, ouais, sinon que allez bofo. Akoti. Abdani sinon nga tati fo de. Ayi. Bo fo ni dajme. De me fa yele ma. Hakili jigi na ko. Ala ke na chokoro bagayo la. Chokoro bagayo. Nya to me. Voilà. Maye de. Ale olu ka mi yoro la quoi. Flash do be quoi, ale clé de musique ko ma shit sigi na lete. Chop. Abe wa tewi. Mo shiti sigi. Ko chedo ko tara sigi aka sigi la ko ni chokoro ga ma sigi abe ya chokoro ni ma muni do ale malente ya. Ko chokoro, ko bi chokoro chokoro je. Aga je do. Abana. Ko chokoro bi na ko la ke muni abna sora ke mumbe. Ko chokoro nana. Ya fo chokoro chewe la ko ye mu fa ko na ya fo me na ya fo ko est-ce que me se ka funyi. Parap. Chokoro ko tai sigi. Ay ko tin na kati. O la ke chokoro. Able. Ako na ya fo, me ya fo eko. Men se ka funyi. Abana. Abana bo de fo. Na masira. Amalola. Me fin amalara nye me fin ngoni mi. Able sranu. Voilà. Sranu. Able sranu. Non, o be ko don do fana. Chokoro te men do la ka 4 février le drone police qui a sifflé. Abaka bana. Ale tuma donc fulana ko ye ko se ko chokoro ko e munulu. Chokoro e truke. Che a kumbo ko me ibi fi que t'attends comme si des chokoro. Top. Connais des chokoro ko abna ga bana tagé. Police a resolto. Able. Avant no ko ni kamle goro fere bana. Ko yisadwe. Ay able o yisadwe. Ko ibi fi que t'attends comme si des chokoro. Top. Ah ouais, mais j'ai des chocolates, quoi, n'y a pas. Allez, d'où? Oh, comment bon? Abla Beflin, tu l'as comme Befou. Crégraniala? Le général Moussa Traoré. Gouverneur de Gao. Il y a, à la général Moussa Traoré, le président, ko, Wadimina, Tarakati, ko, où est consigne du Bobo Kerelo. C'est là, c'est Bobo Kerelo, où est machine de Bobo. Donc, il y a Moussa de Kangana. Donc, Moussa de Kangana qui sont ko, machine de Doni Danife. Donc, il y a un cas où il y a un président de Mina. Président de la quoi, il commence à dire, quoi, il Moussa, quoi, Ali Moussa, quoi, Machi, Canado Danif. C'est les ordres. Quoi, Ali Moussa, do Machi, do Danif, qu'on y a madame. C'est les ordres, Ablay. Il a fallu qu'on a quoi, qu'on a eu beaucoup de choses, qu'on a chité. J'exécute mes ordres. Abana, Odo. Quand Moussa donne. Afra Matido. Ma mouille, ordre de Bordeaux. Abana. Quoi, Ali Moussa doit te dobi. Top. Mon besrana. Tombé. Utara Moussa Tara Baraka ko atara jigna odu se jaye kisma wele ko ika solo garde ni mba fe kadia ko parce que garde temale ka lere de garde agn man madu abdo agn man mai agn man madu lolu ne misale mo foka mo so na ka ko kana soro ya ale ko no ko ika garde ke mba fe kadia mba blanc ko ba lere garde alere agn man madu agn man madu ay mais abdourum diraw de exécuter mo xana du ablay ay de ablay mo ci du de ama mo ma mo xalaw ko mo ko ni mo na lay jof na ka mo mo du ablay ti du voilà donc tu m'as là nous bébé ke godo bi ambi do bi na anga dina flana parce que Mali la dina ba flana be ani bolo tawre on va voter godo parce que il y a le ministère de la religion et des cultures il y a pas moi godo ko dina ba flana de Mali là ani bolo tawre angoni ambi islamé dina ambal make bu ka chrétien dina mais do be fana akulbel nu be ko boli sona et akulbel kele ngene balade kamara la gaw kamara gaw ay abla ulima tubi folo ay ulima tubi folo voilà ay abla peu amena aywa donc ambal make chrétien le premier malien yere tubabu mori ka ke église ba à Asebek folo ibodo Monseigneur Lig Sangare voilà ko so do to dalé mala voilà Lig Sangare donc aller des maliens folo mon kere tubabu mori mon kere église ba ke nyima ba malien folo à le mercredi 4 avril 1962 ambi domuna nyogona mercredi un mercredi 4 avril 1962. Aujourd'hui, on est mardi 4 avril 2023. Daté à Benin. 4 avril, non, bien, on est mardi, allez, mercredi. Donc, voilà. Voilà. Maintenant,
Kata 1902 jusqu'au 11 février 98, il était l'archevêque de Bamako. Ayata Watimina Sayade Aboual. D'accord. Sayade Aboual. 62, 98. Voilà. 1962, 98, il était l'archevêque. À en 98, il y a des Maliens flamands, le cardinal Zan Zerbo. À la fin de 90, Watimina Kouma, allez le bal. Il y a femme. Pour les Maliens flamands, il y a l'église bas. Kaka Nyemai. Mais, tu vas vous tourner Nyemai, mais un Malien, non, parce qu'il va falloir après l'indépendance. Voilà. Mais maintenant, Malien yéré. Malien yéré. Que tu vas mourir follow. Ou de Prosper Camara. C'est Prosper Camara. Il a été ordonné prêtre à Carthage en Tunisie en juin 1936. C'est le premier Malien devenu prêtre. Prosper Camara. Et la première Malienne devenue sœur a été ordonnée sœur en 1937. Salomon Diawara, c'est la première Malienne aussi. C'est bien. C'est bien. Ou comme M. Rubani Yere Diora, cathédrale à Diora en 1927. Église bas. Athénée. Malimagi Koro Yorola. Malima Koro. De côté A. Non, Korotea. Malima Korotea. Ni côté. Et bah, ton nom. Donc. Église Banique. Cathédrale Terre. Oui, mais à toi, Aïe. Cathédrale Sacré-Cœur de Bamako. Sacré-Cœur. Oui, c'est l'avenue Moribo Keïta. Abla Andona Kona Akacha. Akacha. Amita Konyoni Fone. Ouais. C'est la cathédrale Sacré-Cœur de Bamako. Et avant moi, inaugurée en 1927, complètement achevée en 1936. Sa première pierre a été déposée le 21 février 1925. 1925. C'est sur un bail de 99 ans. Madafa. Et là, la Kanga d'avant, donc, nous de Bemboulou, bien de travailler pour Etienne Yare. SR Fanabia. Allez, Sajer Kouré. Madame Tessou SR Koulibaly. Elle est catholique. Charles Bayo. Voilà. Brave Nadé. Vraiment, voilà. Mais au lieu de donner. Protestant. Voilà. Très bien. Merci beaucoup. Merci. Camber.